Bamakɔ ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadou Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ko wale ɲuman dɔn kosɛbɛ Amadou Konare n'an sigira nin kɛnɛ in kan talidana min gosira k'ango dasi o de ye kunnafoni ye ale don Amadou Konare kunnafoni do ko ma fɔ a bɛ bɔ sana a bɛ bɔ dugu la maa minnu ka wuli ka jɔn ni cɛsiri ye ka kunnafoni kalama minɛ sanni dugu cɛ Amadou Konare ni ka se k'a ɲɛnamaya o de ye sɛbɛnnikɛlaw ye ani dabaji karamɔgɔw san yɛlɛma o san yɛlɛma Amadou Konare i k'a dɔn caman b'a la olu bɛ lafiya bɔ kɛ dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila o de kɛn bɛ sababu ye sɛbɛnfura ka dɔgɔya Amadou Konare k'a dɔn sɛbɛnfura dɔgɔyali o bɛ kɛ sababu ye kunnafoni min fana bɛ di o ka dɔgɔya nka fitinin min ma bɔ Amadou Konare an n'a ye kɛnɛ kan k'o lakali o bɛ kɛ sɔgɔmada in na Amadu Jakite b'an gɛrɛtigɛ la n'a ye yamaruya di kunnafoni mangani ni fitinin min b'an bolo an n'o lase e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na a ma bɔ min na a na dɔn o bɛ kɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungura muso jalani o ye laada ye nka k'a pasa i ko dɛbɛ cɛlɛya dama tɛmɛna o ye tiɲɛ ye i bolo bɛ cogo di bi Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura ale don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Seydou Konatɛ Simbo ko a k'i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ani dasumusumu i k'a dɔn kalanbolo min bɛ n'u k'a ma ko ayiwa étude Timbuktu olu de ye dasumusumu kɛ Mali kun n'a kun ka ɲininkali kɛ yalima malidenw u ka jate n'u ka hakilina bi cogo di ka ɲɛsin politiki kɛbaw ma ani politiki yɛrɛ Amadou Konare min ye région tan bɔɲɔgɔnko ye u ye ɲininkali de kɛ awa mɔɔw la cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan Amadou Konare k'a dɔn awa maa minnu bɛ politiki baara la u ka lahalaya an'u bi cogo di awa malidenw yɛrɛ dusukun na sɛbɛnnikɛla ko a ko assise sociale parti politiques farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ an'u ye baara minnu kɛ jamana in kɔnɔ nin san laban in na Amadou Konare kɔni kɛra sababu ye maliden k'a fɔ politiki ma ko an digɛra la Amadou Konare i k'a dɔn o kɛwalew a n'o hakilinaw de bɛ senna min ye observateur Tombouctou ye olu yɛrɛ jabala de ye Sénégal ye Amadou Konare k'a dun nana Mali kɔnɔ ka maanifin ɲininka min ka sumusumu kɛ politiki maa yɛrɛ ani politiki baara yalima malidenw ka miiri n'u ka tilata ye mun y'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ marabolo min bɛ n'o ye Menaka ye Amadou Konare k'a dɔn n'a bɔra yen na yenkaw kɔni 100 maa 85 Menaka olu kɔni dalen don politiki maa na politiki baara la Amadou Konare a ko maa min digɛlen don politiki maa yɛrɛ ni politiki baara la o ye Bamakɔka ye 100 ɲininkali 75 bɛɛ lajɛlen ko ko mɔrɔrɔ Amadou Konare a k'i k'a dɔn o min n'o kɛn bɛ n'i ye Tawudeni ani Sikaso fana ta mɔɔw tigɛlen d'u la ye 100 tigɛlen don politiki maa ka baara la Kayi ka na Tumutu maa 40 ani 8 sarada la o tigɛlen d'u la min ye Moti ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maa 40 o ti politiki maa filɛ foyi ye Segu jamana na 100 maa 33 tigɛlen don politiki maa na kulukɔrɔ fana kɛrɛ bɛɛ tɛ ni maa min nana Gawo ani Kidali n'a lamini na Amadou Konare i k'a dɔn maa 27 walima maa 22 olu bi sanbɔrɔti politiki baara ani politiki maa na a ko n'i y'o kurukara bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan la Amadou Konare i k'a dɔn centre d'étude Timbuktu maa minnu n'u bi ɲininkali kɛ sabula diɲɛ bɛɛ lajɛlen dalen d'u ka ɲininkali kɛcogo la a n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛcogo min na Amadou Konare i k'a dɔn mɔɔ dalen don n'u ye kuma min fɔ kalabi turu a kan kosɛbɛ a ko n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ o ko yɛrɛ kɔni o bɛ taa bɛrɛ bɛn fɛn min na kosɛbɛ o de ye présidentsigi min dɛmɛna an ka jamana kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa présidentsigi maa min sɔnna ka bɔ ka taa vote kɛ k'a fɔ n bɛ taa vote politiki maaw ye a ko san 1992 n'o bɔra a la maa 30 ani maa 6 kɛmɛ sarada la san 2007 Amadou Konare kana bila 2013 la i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ vote kɛbaa ye o de jiginna fo k'a fɔ k'a to ten Amadou Konare k'a sababu kɛ ayiwa min ye maa 24 o de kan bɔra masakɛya yɛrɛ nɔfɛ Amadou Konare a ko i k'a dɔn kɛli ye wajibi ye sabula jamanadenw ani maa minnu bɛ bɔ ka taa vote Amadou Konare k'a dɔn danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ tigɛlen don politiki baara
ani politiki mana petu amudel kunare kado o dibi de baraka bunya sa kalutan fla anga jamana kono kabako ni politiki ma ko ngo e kado kena ka walma jabarani na mo singa samboro tigeti awoningu kodu amudel kunare sabula samba ani demba ni mbe fla toy wanu mbele jilib se ka ke woratigi amudel kunare akika do segesegeli kala jere jokulu mingoni mbe ay wa Dakar ko fe nuka mo Tumbuktu odo olu ko ni ga doniya nuka segesegeli ajira munana nini amudel kunare ibaye kafo politiki ma kan galo ani namara anu ka janva kene kan garaba amudel kunare ka do bloki mindu kana bulobo jufala amudel kunare ka do femi na kadi domi u bele jelebi kuma duma fo amudel kunare ka do nu bolo bora chala walma u dabora tulula u singa bla o tigila ma kelela amudel kunare ka do u demanda de kana sababu ye abo malide ka tiga politiki mana akwa mi doni na kobi ma minum be ni so mingele do kafo uluka politika bu ma kala no ani ma kala ni dangaw amodel kunare ikado ulu chama de ko ngele me ka namara du singorosa ka tu kar politika wasa u ka joro ka se ka soro ni ngunye sebanye minye sedu konate ka fasirido anye mimbo nouvelle horizon kono nyedangura kalamoda batungura bamana ngoko ni kuiche kan sufe duguma je ibiye kuna pondi sebe nouvelle horizon baba damele sebenge baba ko abenata minye follow menyi nga ka sebe sa minye kado awa jamana awa manyema munu bebi no autorité de la transition e kado nga fo chimanjoro faga akunle na falela amasorla ka fo deranya ku follow min dara kado bandao ani moktar wanika ika do nga fo ka jigiya mine awari la sabula minyi ka do colonel Asimi Goita ale na jiyo ko ni na ye ka fo awa ko ni mala ka mona ka minga jiga matla o ka chukutira minyi ka do nga fo jamana ferili na tonoma dali ika do ko bandao na jiyo e ko jugu mashe ulawa okara sababu ye sebenikala ka fola ukase ka oluta yoke oningo olubla kerefe ikado ka blokura boni transition o kama minye ikado soni sigira fembelebele ba doka ni oye ikado nga fo ire fondation group mai o kama jamana de bela jerele welela ninga ta sigi keneka okomi ma assise national assise mi na ka damne mali kun fa kun bela jerele welela beka sigi ka pma yala mali yere be bolominga ka damne modibo tlela kana abla bila au nyebe mefengole yala ni ansigira amseka beoka o de kama jamana de kilingili fon fentara kenekan bela jerele yika la nyini vo maliko ina angoni mafe Asimi ni yayi malika ke maliye akake malidun sako ya amafe akaninge kaninge kanini ninge o de kera gafe bilibili bay ni ko gafe bla fora mi mako recommandation des assises nationales sebeni kala ko malide do ku yin borochi yala minye sigika fo ba chama kera dialogue national inclusive deni ani sigili bado kara kabibi mase ka bela jerele kara puma balangulu nye ka be gafe cheninga la jukoro ko yala ni vona mina keti wa ako dabarada be nyinga doni ni toche sabula ika do awa asisi benga do fora ko ka jekulu krengere ni do sigi jekulu mumina laje malidew nye mumfo ika do asisi ko la no jamana jokanye o de jekulu fanango bara ukoloshi o kama jekulu misigira nu kama ko comité indépendant de suivi évaluation de la mise en œuvre des recommandations des assises nationales et des refondation olu ko ni de sigira o bara kama wasebeni kala ko olu ka bara abeni nga bla atemna fulilo de sabula minyo ukale ko ka bara dala benu be sabati awiye ka do wuli ka jot tama tota kunungo ningu kunda jamana kundi yereka no ye colonel Asimi Goita wiye Asimi ika do nwanyi seve ayu bisimila bisimila limu na wiya jirala ka fo umana dore la de mali de unye femi vo ba fe mali kundle na ka ke wiye olu ko ni nyeshne do ko la koloshiri no bara ula wale yalima o kuma unana jamana kundi yereka blasralika lame fe munu ma fe akofo ya no ka se ministry nyemama e ka do yo hakili faluke jamana kundi ya jirawla ka fo fenwo fen kanga ke jamana dewnye minfo ni o ka ke o mana ke gungo gunye kenanya kola senekola minyi jamana joseph fenwo fena ale ko ni misira do kora bara bela jerele ka ke fenwo fe mita jamana dewnga nafa kama o ka sigi senga sabula jamana dewnye rade ya fo o kara ko sabatile banye u ka manyema mbolo minyi ka do nga fo awa maître Amadou Chewle Jara ale ko ni kan ya jira jekulu chwala ka fo ni ngofe sa obita ministry nyema ale ko ni manywanya ni ministry minyere nyesde do ni ko nyoma no colonel Abdoulaye Maigai ele ni bara obise ka dada asama ka bwala premier ministre Shogel ko kala Maiga o ma fodi
ayi e ko ko Ablaye Maïga u bita ministre nyema fe ani ministre mi nyekine do ni gonyema il y a deux ministres pour ne pas dire deux premiers ministres. Non. Non et non. Le seul et l'unique premier ministre. Shogel Kokala Maïga. Selon Daba Tungara. Non. Mais selon pratiquement il y a deux premiers ministres. Donc Azim a menti. Je ne sais pas. Qui a nommé Shogel comme premier ministre? C'est Shogel qui est premier ministre. Qui a nommé Shogel comme premier ministre? Azim. Qui a nommé Abdoulaye Maïga comme premier ministre par intérim? Les circonstances ont amené Abdoulaye Maïga comme premier ministre par intérim. Et quand le premier ministre principal est revenu, pourquoi on n'a pas mis l'autre premier ministre à côté dans ses fonctions de ministre simple? Mais il est à côté? Non. Il a été désigné ministre par intérim, ministre d'État. Et toi, vous regardez les ministres d'État, ça veut dire premier ministre, plein de affaires. Il va comme manga ouli jawan ni dogoy. Mais n'a pas de vie. Aïe, au Tessa. Aïe, cramo de bas. On peut être ministre d'État. Premier ministre Kanga Jo Keneo Keneka. Même vie, ça ne vous blague ko nyegoi. Ne de afie goi. Ina sika dona de. Nam vie taiga bala ngulo makokura. Aiwa, na sema bro, na nyingali ke. Wal ma telefonchi. Dote, flado ne. Aiwa. Awo. Joani Korodo. Aiwa. Kuna foni vle, anye mi mo nouvelle horizon ngono akabido bolila. Amadou El Konare. Ne. Amadou El Konare membulo bwakado. Ado. Mbibo ni sebe mi kama le national. Aledo. Amadou El Konare chesirile. Itati yoroshiye. Aye. Amadou El Konare ikado sebe ni kaba atwa de ko Salifu Sise. Sise. Salifu ko. Akodi. Minye kurwari kauye. Awo. Ivorenyo niso jaledu. Yeah. Ubaraka ala deli ka ala sawo da asimu goitaye. Awo. Ambi doni mina kobi. Bi. Asimu goita abse ko lu ni soja ni fe minye odeye ma minu minene do aywa nu bi mali kono na bi wati jambo amodel konare jonungo asimu ko itate shubaye jonungo doni kelate jonungo chegolende jonungo awadda balitigite amodel konare babali anipuma dama min dara ka segere nunu minenina amodel konare kado chewo che ni jolinde ikado ni haklu faralinde nywanga amodel konare ukomi to kana ina panike minye Alassane Dramane Ouattara ado ayo de nyini minye ikado Asimu Goita demseni ndo oninya babalita ka papa mingoni nya hakili na uye ikado walima mingoni mbato ay wanga dabali jugu ninga fere jugu bise ka don jugu mina walima annatige ikado o dabali de tige le kuno nyinyi ninga ay wa minya Alassane Dramane Ouattara fe akupuma chama ani wuli ka jo amodel konare ikado puma bana mini no ninga munumunu saloke la guerre ko puma yere pumba da mabla ni ndui ikado kurwari na tashuru malika iko sangise amodel konare ikado ni bele jile kera kumai minye Asimu Goita ye ikado kala amodo anyi na ninga sogobe sebene kala kwa abina laba muna unana do tigitigi ni ngamale mi vle mali masakayala ni ma chama de kile ko ni nye sorrasi minye ni na hakili bi nywanga ko amodel konare ikado ulaba nana dabali jugutige ka fere jugutige aduna ma ngama minye Robert Dusé ministre des affaires étrangères du Togo utaru malamini Togo utaru banamini Togo la inna fo Togo kaw olu ko ni ndanyuma be ko ina kabina demna fo kana bla bila amadel konare novembre ko do clé muga ani ko non don en 2022 ibay ka fo wuli ka jowu ani jetemina minu nana ke amadel konare ka do ma chama de farala nywanga gana kaw ka president gambi president nunu mbele jele nana ke jekuluye ka wuli ngi nyininga ay wasida o twala amadel konare agwaku bina mali kuma nywanya ubisimilela inafo mali yo jamana yi amadel konare jaja kungele meka dugo ni dugo chama ke ma wara minumbu nofe amadel el konare micro ikado odugo ledu minye awa futu talonye olu dugo ledu fanjamana muso do takumbu kuzigila do takumbe shapu kana bla shapu korode do ka karavati ani ceinture la amadel konare ikado bela jele kumbe mami ni fama nunu ka kido nana kubido pale ngono amodel konare ja Asimu Goita ye shobaye machine nana kule fa befe machine kulele ikado bisinga fo ekijo amodel konare ikado aberod mena ado majagui ado majade ne ko kuma nye ne mo yoro do fuera
dɔw ka hali senjiri nɛgɛ u y'o bɔ k'o da o bɛɛ la mansin kulera fɛn dɔw bɛ o bɛ ti fɔ n'o tɛ micro bɔra yɔrɔ la don n m'o f'i ye kɔfɛ n'u ɲɛna ko Mali ye fɔlɔ Mali ko batɛmɛsira de don Amadu ko kabini o kɔni kɛra u ka dogoni dogo bɔ nana ko kalama Amadu ko nare k'a dɔn u y'olu bɛɛ lajɛlen de sama ka bɔ u la o n'a ta bɛɛ Bama kɛ k'u kunbɛn koyi ayi ka tila ka t'u munɛ ni zigi Amadu ko nare k'a dɔn ka dumuni duman d'u ma yan de Mali ka laban sa ayiwa min ye maa 46 min nana minnu zoro naani don olu yɛrɛ kumakan min fɔ olu cira ni cikan min ye u nana ni dabali jugu min ye fɛrɛ jugu min b'u bolo Amadu Konare olu yɛrɛ jɔnga Ala fɔ k'o fɔ Mali faamaw ye olu sɔrɔla ni ko kuma bɛ taa ka nin dunan ninnu sɛgɛrɛ Amadu Konare k'a don sagira o kɔnɔtɔ tɔrɔ kɔnɔ an bɛ taa ka na ko bi n'a ka bi Amadu Konare maa t'u la min sɛgɛra ka na Mali kɔnɔ sabula malo i k'a dɔn ani u tere nana da kɛnɛ ka gabara Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Asimu Goyita a n'a ka ciden dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga don kelen da kelen u ma dandɛmɛ kɛ don kelen da kelen ninnu minɛni na u ma kuma porokotolen fɔ u ma kuma jɛngɛnen fɔ o de bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kamana gansa a nana dɔ k'a fɔ jɔngwa la kɛlɛ in bɛ dabolo min kan n'an m'an jogo yɛlɛma an ka maa 46 u bɛ to duuru nare jukɔrɔji la koyi sabula gundo o gundo bɛ ko in na a bɛɛ lajɛlen nana dɔn Mali faamaw fɛ nin ye jɔnni ye de Asimu Goyita ye mun maa sugu ye nin ye suba de wa jinɛ don wa Amadu Konare i mana dabali fɔn fɔ tigɛ a kama a b'i pan ka bɔ o kunna u m'a lɔn de sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ka ciden min ka teli n'o ye Ablaye Diop ye ministre des affaires étrangères Amadu Konare u mana kuma fɔ cogo o cogo o b'a fɔ naamu Amadu Konare k'a dɔn nin b'a kɔfɛ nin t'a kɔfɛ i t'a kumakan mɛn a ko in nana bunza min ye awa masakɛ jugu ye n'o ye cɛkɔrɔba jugu ye a laban a yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen min don a de ko Tɛnɛ Ibrahima Ouattara Amadu Konare k'a dɔn o ye ministre ye a ye lettre de sɛbɛnsa k'a don tɛgɛ i bolo Mali président bolo Amadu Konare i k'a dɔn hali maa min tɛ ayiwa misiw min yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn ko jifilenden ka tila ka logo kɛ bɔrɔ la ka da kan ne kura kabini ko in daminɛna fo bi a bɛ ɲa logo ne y'a haramu ko ka logo da bɔrɔ la ka da kan n'an bɛ bamanan laada la an bɛ woro de ka taa cɛkɔrɔbaw bonya logo de kɛra bɔrɔ la ka da kan k'o da lettre in kan kana bonya kɛ n'o ye fɔlɔ kuma da ka don a rɔ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni Tɛnɛ Ibrahima Ouattara nana ani Asimu ye ɲɔgɔn ye a ko n dɔgɔ i kɔrɔkɛ kɔrɔba ko ka nin bataki in d'i ma i kelen n'a kelen i ka lettre in kala o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn Asimu ye lettre in kala i k'a dɔn min ni min b'a kɔnɔ Amadu Konare o de kun ɲini n'a fɛ bila ko tɛ bi Korowari jamana kan u ka ayiwa kumakɛla minnu bɛ yen Amadu Konare a n'u ka ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ yen olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔn sabula olu danganiya n'a ye k'a fɔ ayiwa Mali kun ye min ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ o kun ye nin de ye a ka tigɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ a ye juguya kɛ sigiɲɔgɔnya la a ka tigɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Korowari ye jamana kelen ye a ka da la k'a fɔ Mali ni Korowari i k'a dɔn jalaki n'a nana kɔrɔ ni dɔgɔya t'a la i k'a dɔn i ka jɔ i ka jalaki kɔrɔ kɛra i k'a dɔn sigi bi ja min ye Alassane Dramane Ouattara bɛɛ lajɛlen sɔnna masa k'a fɔ fɛn minnu kun kelen bɛ jalaki ye ka bi a kan a jɔra bɛɛ lajɛlen kɔrɔ min b'o ban o de ye yafa deli i n'a fɔ Mali ye sariya jamana ye ko in bilalen bɛ a wa sariyatigiw ka bolo kan Amadu Konare i k'a dɔn lala Mali faamaw na deli kɛ sariyatigiw fɛ sa badenya ani sigiɲɔgɔnya kama i k'a dɔn sarakisɛ in ka teliya min bɛ se k'a to u ka maa minnu a k'a dɔn fiɲɛbɔ da bɛ d'u ma cogo min na sɛbɛnnikɛla ko fɔta sabula Korowarikaw yɛrɛ sɔnna u bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'a dɔn k'a fɔ bi ma k'u ka mɔɔw kan i k'a dɔn marabaajugu min b'u kunna o de y'u bɛɛ lajɛlen bila fili la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le national kɔnɔ i k'a dɔn a ka bi bɔli la e ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Konare ne mbala chugobedi kalamo da batu ngona fiye ma se kolonda la kaba jita mine to brete ko minye kuna fundi sebe kati 24 olu mana olu ko malika lakana ko bunangunka ko minye colonel Sadio Camara ko janjo ka fo akun ko akele do ka galabu belebele do mali wolo masiri tabawla ka jigi abakura di jamana deuma sebe ni gala ko ni yepuma bayi akoni ya tani ga laje lakana na walasa jamana o jamana ika sesoro lakana ko la ako a folo erete muguni kise koyi a folo de galabo kaye chedeuna ka donga fo angoni fari foni nendo sabula an la nyagarle do wa tesaka ke chugo silai ka do ni kodo be no luma bla ka boloka ani ka chugo ya do yelema do ola sebeni gala ko manyi te bo fiana gwansa ako minya me doni mina iko bi ika do samba irika ne na la kale ne na to tarikula ali army bilama galabo mimbala fu golongolo uyerema halu mana telefoni soro fibu yo bi do ke ka do halika do kele dala ka sababu ke ulla nyagarle do ni baraw ta chugo ya me do mina iko bi sebeni gala ko ji kuna ko lo te kumu gwanza ako minye ka do nga fo jamana munumbe nolu ni malikele do nywana ni a jamana folo ye Francie ale mi ma fe Mali yere armée yere dali ka to toke ka anto jugu sako yala ni namugula sako yala olu sengoro akake bada France bi chede do tonjon do black na anga jamana kono ko lube an lakana wa anga armée dali ka to duguma o de bi France ikado olu arranger sabula uka soro de bola uka jare ni marjiane de bola sebeni kala ko ikado o de kama misali yakele abodi mauma minye bandaw ye gouvernement kura flana minzigi ni Mokhtar Wani ya lisi bodomi ni ko bela jerele nonina odo ku ko ni jatimine minge kabi odo France ka uye Sadio bolo jaye ka donga fo ni gardi chemi bleni na ma fereke ni ngolo ka fegenya ni bogo ka fegenya ni mina ke sababu ye kaika do sojugu bade la se France ma sabula ni nje kala minge ay ni yiritika obi nwan doni minge fere ni hakilina munumbe ala Mali lakana ngo jele Mali kola ni ngo intora ikado fanga kola ikado abina gole ya France bolo dodo ode kama banda okuyo nege utara no ye France kabo sera Elysée la o Macron libini bani ke ka doble utara okungolo koko je pass ningo shuka sengi aka jamana ka abi banda onana asimi minyere munya ka dangai o sebe korofilila ama kuma munume ada ani amunumunu chugoya iba donga fo kodo fole do ni nyenye banda anana ama famyalikeo ale fanana na isu France ka o hakilina juguka ka fo gouvernement kalisi ka bo minye Sadio Camara o ka gwalunga bo gouvernement la modibo kone o ka gwalunga bwala sebeni kala ko ka do nga fo minye to maja nyene mike ka do nga fo awanzere sun yere ko sa minye konna nyami foka tuti minye ka do siragira la bandaula ka fo bolo miye shido mona o bolo kele de ba sobe wa kera o chuko kele la sebeni kala ko nana tunga defense ka ta ka sore Sadio tege ni mana kaka bi edena kaka ika do donya mimbila ika do colonel Sadio Mali mako de bola bi angala kana chei ananasi ka ka bara ufe ni bela jele bala kake amapma ika do awa minye kabaye ministre de la défense aya klita kuraye bara fengo fembe no kanga ke lakana ngo konala ayishu oka jona maw ya jira ka fo minye ni mami mita ko fe doni Sadio e che mi me ani colonel Asimi Goita ani ni sorasi che duru fengo fe o bela jerele de ye Mali marabulu ti karamo de batungura uma mugu ni kiseke yoromina kashi nenena kashi sola sanchama wati do la halika do bita uka kontu la dorometi soro kontu la ka sababu ke ube forona uka musaka ube korobo sugu bela jelela olu yo ke jamana min lakana ni kama gele ya ni jojugu fenwo feni jafa kule munu ngara ikado anga jamana la yeni bela jerele ku ninga munyu ikado jamana ka lakana kama ka fode ko olu na le fangata ko gole ya do de bina ye lakana ko la olu te min kalama ko fona ndara la harana nsegina kura sebeni kala ko ode kama Sadio anini colonel Cheduru uye sega luke ka jati minauke ka do Malika gole ya minye olu modo kabaho sabula mingera olu yerela jafa mungeru la ikado Francina jeufe ani mawra fe uba bela jerele do ode kama uye wulika jo boloda minye Francika dibikura mi me anga no ye Mali tesaka arme ma foisa ayereye ni Francima min kolatige di Franci dun ta fe anga lakana anga sa nyere koro olu biso ngu sebo marfa sanga wa uye filitige no olu foloye asaka dangana ya di adoni biche marfa hake min dona Mali kono eba danoa wa min yira la tele la oye min mi se ka yiradi sabula secret difference kama
fɛ dɔw bɛ o ti yira télé la fo ka min kɛ a caman ba de nana pankuru dɔw falen jiginna hali sini o ma yira maa na kana siga sɛbɛnnikɛla ko o minɛnw nalen kɔfɛ min ye cɛden minnu bɛ yen n'u kan ka lakala josariya yɛrɛ cogoyaw la k'a dɔn k'a fɔ awa n'i bi kɛlɛ kɛ e ni jugu min bɛ ɲɔgɔn na o maa tɛ mago tɛ josariya la maa ti t'o nɔnɔ bɔ o ni tɛ rapport k'o kan human rights watch o tɛ i k'a dɔn rapport kɛ o kan u bɛ rapport kɛ anw mun kan anw kan ka mun de kɛ anw kan k'an ka cɛdenw kala hadamadenya josariya de la o kama Sajo ani colonel tɔ duuru ninnu u farala ɲɔgɔn kan joona ka sin ka miiri joona ka école de guerre dɔ dayɛlɛ Mali la école de guerre ngun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka cɛdenw ka sɛbɛkɔrɔ lakala u ka mugu ni kisɛ dɔ wa u ka buna adamadenya josariyaw dɔn o ka se ka kalan an ka cɛden bɛɛ kun o de kama min ye kɛlɛ ma guwan cogo o cogo ni sera adamadenya josariya yɔrɔw ma i k'a dɔn u t'olu fa bilen dɛ u b'olu minɛ ni k'u bila kiiri ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ bɛ jamanaden caman tɔɔrɔ nka o ye baara ani a taa cogo ye sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ o kan cɛdenw kan ka bila i k'a dɔn condition min na sɔrɔ ko ni musaka ko la o fɛɛrɛw n'o daliw tigɛra i k'a dɔn minnu ni garadi minnu ka kan k'a bɛɛ lajɛlen baaraw sabati o kɔfɛ fana min ye k'a dɔn jama yɛrɛ dɔyali la ka se ka na miiri ka polisiw ni protection civile sapɛrɛw ka olu fara jama kan k'olu fana kɛ sɔrɔdasiw ye ni k'u kalan ka marifa d'u bolo fana ka fara cɛden ninnu kan k'a dɔn o baaraw fana sabatira walasa k'a dɔɔnin fɔ k'a to ten minɛn dɔw nana i k'a dɔn nango dɔw f'i ye min ye i k'a dɔn u b'a fɔ mun ma ko hélicoptère kasaw nana min ye Sukhoi 25 ka taa se Albatros 39 les Mi-24P M18 radar de dernière génération i k'a dɔn fɔ ka taa se min ye awa drone minnu bɛ yen n'u b'a fɔ a ma TBD turc olu bɛɛ lajɛlen nana waasa ko in yɛrɛ tɔ k'a bɛɛ kɔ a kɛrɔ ɛlɛ ni Mali lakanako a ka kɛ Bill Haki ye sɛbɛnnikɛla ko a b'i bila bi tile kɔnɔ i ka ɲinini kɛ k'a lajɛ jamana o jamana farafin jamana tubabu jamana ani diɲɛ jamana o jamana min bɛ ni gɛlɛya b'a kan musaka ko gɛlɛya b'a kan un pays pauvre o ka se ka ni ɲɔgɔnna minɛnw sɔrɔ ko n'i y'a ye diɲɛ yɔrɔ la bi ni Mali tɛ k'i ka n'a fɔ aw y'o se kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a transition kun ka bɔ a la dɛ mais un pays très pauvre bi un pays mené par la crise gɛlɛya bɛ ka dangari jamana min na o ka se ka ni minɛnw san a yɛrɛ ye a yɛrɛ ka budget la diɲɛ kɔnɔ k'a ten ni Mali tɛ bi o kuma tɔ de tora dɛ juguw de b'u yɛrɛ ɲini sa tabarakala kunnafoni filɛ an ye min bɔ bi sɔgɔmada in na kati 24 kɔnɔ u ka bidon bɔ Amadu Ali Konare a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Umaru Sanɔgɔ Baru kolondigi ko a k'i k'a dɔn politique tɔn min n'u k'a ma RPM tɔ tɛ ko la Amadu Ali Konare i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛra ni ka kunnafoni di kɛ Amadu Ali Konare i k'a dɔn nin kalo tile 24 maison de la presse Amadu Konare kuma min bɛ awa ni ɲɔgɔn ye kɛlaw da Amadu Konare i k'a dɔn RPM bureau yɛrɛ de ka ci ka dakolondi ka filenkolondi bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn jɛkulu in ɲɛmaa tɔgɔ de ko Demba Dabo secrétaire général ye sous-section min n'a bɛ hippodrome na wa min ye bureau politique national ye o maa fana don Amadu Konare ani maa dɔ farala ɲɔgɔn kan maa kolomaw Amadu Konare a ko olu ka jɛkulu in tɔgɔ de ye mouvement tous pour RPM Amadu Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ RPM k'a fɔ de k'u bi kuma fɔ baara ni min kɛra bi o ɲɛ ka fɔ walima dalu ani ɲɛtaa minnu b'o ka fɔ a ko kuma tɛ yen min bɛ RPM kɔnɔ bi dibi du dibi finba Amadu Konare k'a dɔn maa si t'a dɔn i ye min ye tɔn yɛrɛ maa si t'a dɔn i ye min ye a kɛn bɛ foroko langolo damanda de ye Amadu Konare n'a ma ɲɛ k'a fɔ u sigilen bɛ fɛn kunna min ye fukɔrɔden ye wajibi du kan Amadu Konare bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ in tɛ se ka taa abada a bɔ bureau politique national k'o tɔ sen na fiyewu a ka dakolondi k'a filenkolondi fo u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛ sabula politique ye ɲɛtaa ani hakili kura de ye Amadu Konare RPM kɔni bi yɔrɔ min i k'a dɔn tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la Amadu Konare n'a fɔra bi ko vote ka kɛ i k'a dɔn n'u sera ka hali i k'a dɔn a bɔ conseil kelen sɔrɔ o y'u ja a ko tuma an bɛ donni min na ko bi olu minnu faralen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ta in tɛ juguya ye koyi u ta in ye ni kura de ka fiyɛ parti la yɛlɛma ka kɛ abada
fo bureau kati ni bureau cira amudal konara abike sababu ya hakinne kurawo ani dabal kurawo katige parti yera sigukun ani ton bakawulika jo bara kunye minunye u ka kisera kisedin kurawo ta ton din kurawo bele jele kanyininga to kono amudal konara de be sababu ye akan ni kurawo fier note bureau politique national mimbe o ka bara bane do abine ka sanjuli juli bo amudal konara ka do halbi na ka bi obu nona taka segi kele kuma kele ka ka do politique dundo fenye ko claim mugani saba san 2019 ni bureau yin akako bane kundunga halbi na ka bi ubi dija buluka ngalo yerella ni ngunye sebanye anya min bolle democratique kono akabi bolla karamo de batungora le patriote minyi ka do nga fo ka fatiri jama jekulu uye sebenge Abdurrahman Baba Kuyate ale danaya daraka akwangata kaide akwa me doni minani wulika joma boloda jona minyi kirikara wachicha tinwana anga jandele sra nywano ikado kabina ke kaide sebenigala ko wadore tede minyi kado awa olu yere ka jatelare kiri jabi jugu karatu ma ka wajibu ya ka choko olukuna uti jeni ay choko chila kaikau minyi dogotoro monibo timbo ibo doa dogotoro monibo timbo ale de tu kado nga fo kai ale conseil de cercle manyemae wa ikado nga fo nafulo kodo de truni na fo she forward miliyari kele miliyo keme duru ikado ko yo dashi wara kula ikado atayro maye ala hali nyonti nyalige bile yari sebanigala ko ikado sekesegeli kela utara uya datulula ka da jabala karamo de batungara ikado kontu na bo ka damna muku na ko klimu be duzula uye klimu bla 18 la ka bola ka bla 30 la minye predabga woshi enquêteur usigili nu ye dossier do bo ni million intarami ni million indunami ubi sebelangulo demanda bo ka da foka ikado nga fo sekesegeli kela wire sigile sa foka shwa bla dola nana ka rapport bo ka bi milliard kele ani ke million ke duru ikado ko kai conseil de cercle amanyema ko anyema tunna abulade ya nyini nga desa watu mami me kai ebe go nyini kai ni ona na jijeri nyavanu no ve ibo ye chudi sebani gala ko ga obenata kiri na no bo uye tege deshaka minga tabla ko banani ni nyanje so ni finendrinda uya shori sebani gala ko uya tibitaba foka na mabla anola no yere ka dangai ko mami mako mamudu bani be kwa mako magambo blala nola ika donga fo uye kiri tanika segu na dunga boke kiri dugumo na uyoke marabolo kera kana chafe ka boy kiri resuba mibe no yere kuru siperamu de jabi bosa ko bi kleflani na ale jabi mo ibo doni minye kado awa docteur Modibo Timbo akumblara liberté provisoire la o ko fait de sa kuru suprême de koko fere de kake ikado awa ko akaseka bla anola wasa abse ka akabara utakuraye kramo de batungora ni buma kabini nye araye tege ka chichu kai ka ko meleshi kama udap ko meleshi kama udap boy ikado kaseka ni hakilina min dalemble ko minye kai ko président du conseil de cercle ko abse ka siga nona ble ko fona tara marabulu warade no te kai président du conseil de cercle ayiko te yende ble ko sigiro te abulo yeble oluka fola on ga sariya minye sebenigela ko ni mimma hakili jigi femina ode bagar togola ke mana kele ko kaski selu jashimina uke kiri ka ira ka foko ajele ajabajele pas ika do ko bagar togola tama benya ko minye timbo ta ko tuna be kaide kai ka ya jira ka fo uka dugutigila kaw uka dine nyemo demiseni jekulu société civile yera bolo fara fenwo fembe ko ni nye tabale de gosi ka yira minye jamana famawla asimi kadanye turadasu kadanye shogali kadanye nga kiri tige jugu mimbe ma minye ni nafulo badeke habaw ika do ka fo de ko ti nyenyi no ko nafulo sara ana jaw fo de bina wajibi ya ko choko anola tun o ka kai to ni du ko lutuna so ma ha o tuma nu bi minge ukoke juma nata no ye shini kenaye
kaikaw bina lajɛ n'u y'a wajibiya k'a fɔ u bina Timbo sigi a nɔ la i k'a dɔn ko a bɛ lakale dawɛrɛ la ko kɔni tɛna lakale Kayi dɛ sabula u tɛna jɛ n'a ye bi u ti jɛ ni a ye sini maa kelen ka nafolo dun k'i sigi foyi ti bɔ o rɔ u k'u ti bɛn n'a ye conseiller cɛ 32 olu ye pétition signé k'a yira k'a fɔ Timbo ka gɛn ka bɔ yen olu t'a fɛ bilen nka o bɛɛ n'a ta Timbo dulonnen don kɛrɛ tɛtɛtɛ fo a ka segin ka na a nɔ la kokura o tuma a ye sɛbɛn kɛ Kayikaw ka préfet ma k'o tuma k'e sigilen mɛ nin de dɛ ko k'e bila ko k'e bila a la baara la k'e sigilen mɛ nin i kunkolo k'an ka ci fa wari dunne de fɛ o ɲɛ sɔrɔ dɛ hali bi e ka don i ka baara la ko k'e bolo a ko a tɔ ni dusa kɛ naam Kayikaw ka pɔ passe ni traversée de a bɛ t'o tɔ ni dusa awɔ dɔtí makari ko ye ko k'u tɛ dɛ u jo do ko walayi k'u kunkolo bɛ taa da fɛ ko Timbo ko a tɛ sigi o y'o jo ye o tuma u k'a lajɛ dɛ n'o tɛ karamɔgɔ Daba Tunkara wari bɛ ka dun jamana in kɔnɔ dɛ n'a maa mana dun i b'a fɔnɔ de ko ye nka u m'a ta ka tila ka na jaabini dɔ bi bɔ ko liberté provisoire o y'a bannen ye n'u fana m'o yɔrɔ ja a ma ɲi dɛ sariyatigiw n'u ka ko bɛ ɲɔgɔn olu u b'a ɲɛdɔn u bɛ min kɛ nka Timbo tɛ yen kɔni Timbo tɛ yen Kayikaw bɛ jabe d'a la yen an bɛ Jakite karamɔgɔ Daba Tunkara naamu n tɛ jɛgɛ fɛ nka n tɛ bɔ kɔda la kuma jigin bɛ dɔɔnin o tɛ nkalon ye bala cogo bɛ de tun Amadu Eli Konaré ne ka n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate Amadu Eli Konaré i k'a dɔn jamana cɛ ani muso n'i y'an bɔ k'an da gere ka bi ŋana min ani ŋana minɛ ŋana min janjo bɛ fɔ min ye san 2022 cɛba a sugandira bɛn kɛra a kan subaw ni ɲɛgɔnw ani maasɛbɛ bɛɛ lajɛlen ko jɔn la Choguel ko kala Mayiga do l'homme de l'année Amadu Eli Konaré ne i k'a dɔn a bɔ Choguel ko kala Mayiga Choguel fasiriba ko min ye gɛlɛya ye walima i k'a dɔn tɔɔrɔ ni tɔɲɔ maa t'o fɔ nin politique ma ɲɛ kabini diɲɛ kununko Amadu Eli Konaré ne bɛnzɛngoniya tɔgɔ tiɲɛ i k'a dɔn kuma langolo a ko a bɔ Choguel ko kala Mayiga ka jamanadenw k'u dusu kwa ka jamanadenw da k'u yanga maa min y'a ta baara la n'o ye Assimi Goïta ye o ka danaya sabati ka tila ka saga ka sabati a fɔ Choguel ko kala Mayiga ale do bila ko tɛ M5RP i k'a dɔn bɛn fɛn den min ma d'a kan a min ye a bɔ Choguel ko kala Mayiga ye i k'a dɔn a nana wuli ka jɔ boloda ka cɛsiri kɛ o don maa si dalen kun t'a la k'a fɔ bi bɛɛ se Amadu Eli Konaré sago nana sɔrɔ cɛmancɛ fanga baara daminɛna min ye colonel Assimi Goïta ye ne ko ne ni civil jumɛn bɛ se ka jɛ ka nin ko in dɛngu ɲɔgɔn fɛ a ma fili a nana sugandili kɛ i k'a dɔn juin kalo tile 7 san 2022 wele bilala dankɔrɔba ma n bɛ min fɛ jamana ka segin a cɛkakɔrɔ la Mali bonya ani Mali karama ka segin a ma malidenw bonya n'u karama ka segin a ma maliden mana taa diɲɛ yɔrɔ a nisɔn ka diya ni malidenya ye a ko ni kuma da y'o ye ne b'o la a mɛnna o yɔrɔ bɛɛ Choguel ko kala Mayiga nana baara daminɛ premier ministre ya baara Amadu Eli Konaré i k'a dɔn juguya namara nkalon bɛnzɛngoniya kuma porokotelen ni kuma langolo nin bɛɛ lajɛlen taara k'a sɛgɛrɛ nka a ma bɔ a cogo la Amadu Eli Konaré sɛbɛnnikɛla ko a b'o gɛlɛya kɔnɔ a b'o wulikajɔ la jamana kisili ni jamana danganiya i k'a dɔn ayiwa dɔw ko kɔrɔti y'a minɛ dɔw ko fɛn dɔ y'a minɛ kuma kɔni jara farigan nana minɛ Amadu Eli Konaré n dalen don n ka ala la ne dalen don n bɛ n ka jamana fɛ n b'a ka min kɛ n b'a kɛ jamana ye kalo damadɔ Amadu Eli Konaré i k'a dɔn farigan nana duga Choguel seginna ka na don a ka minɛn kɔnɔ i b'a fɔ ko kɔrɛ n'o tɛ mɔɔw kun ye ŋaniya ni hakilina min da k'a sɛgɛrɛ a tɛ bɔ nin na koyi n'a bɔra nin na n'a ma kɛ fankelenmaa ye i k'a dɔn a tɛ bɔ nin na Amadu Eli Konaré fɛn bɛɛ lajɛlen se bɛ Ala de ye Choguel ko kala Mayiga nana kɛnɛya jamanakuntigi nana wele min ye i ka baara ye minɛnw bilalen don k'i kɔnɔ koyi Amadu Eli Konaré k'a dɔn a nana baara in da ba la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen jɛra ka maa kelen min sɔrɔ san kelen kɔnɔ waati kelen kɔnɔ Amadu Eli Konaré k'a dɔn o ye ŋanaminɛŋana ye sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla Choguel ka ko tun bɛ maa bolo ɲankuma banna n'a sɔrɔla maa de tun b'a ka ko dilan ɲankuma banna Amadu Eli Konaré k'a sɔrɔ bi
mase sambi nani ka ko binye shogeli janwo jandara nye jamana ingono ayi panga bo akuna do mi abi kele bulota mi nye idepem ya wuru bi kungo ika do ko tinyata ado chekele mi ngumse ki jo ki be musa to re to afo mali kono anye samunga ngola shogel ko kala maiga kilindu amodel kuna re ka do korotin danyate ika do dabalin danyate gonye eren danyate gongoro danyate amodel kuna re bele jile akanu akasiga se zabara ko kaki nga mi nye wulika do ni chesiri ye ayo bele jile fori kashe bima yonima mota do ka fo alakodu amidoni na kobi ako ni ye jamana inda ka laje kiyetigi ka fola ako che mi woni yenga na minengana en 2022 ni ya membe to aka na l'homme de l'année en 2022 aka di shogal ko kala maiga ba ni ngunya sebanye anya mi mbol le démocratique kono aka bi bolla kalamo da batungora ka kongu ngulo falaje ka uve ale fara shogal ko kala maiga kan kongu ngulo Kongongulu chekele mi chefo Musa Traoré ale de do de peledugu o kele ban fe de tesegu tesegu de kalamo da watungura mi nya meta panguru njigi kenena ayira ka fo yele mabado ne do barawla sabula mi nye wira ka fola mi nye ka do jamana famo kele do ko hakilina kura usigi wasa nye da kura bise ka di mali panguru njigi kenema chomina maamunu be ka do wasa masi kana gele ya soro ka do ye bara kura do buluda bara munu na mao mani na hali ni ya soro ibi fe ka do parking la kati jo menye ibi se terminal folo ma wati mina ka do passager olu nu ka bagage ka nga yele ma chogo mununa ukale do ko nyefolu bela jerele ke ka do ninga maula famya la kunyuma ni sera yika nga badaki bla ka do ka bagage bla inu ma fe ka bo aeroport kono chogo mina ka se ko nyefoli ke mauye munu yere be nu fana ma fe ko gu yere jo ka do parking la ako nu sera ka ba amase ni ma ka chibitaba ke ni nana kaba ka do tigeni yere bisika ibo bolodi daka atike bi boni nga adima wa terminal de la ibi soro kata ichife kata ika bolima fe jo ninga ika makunyauke wa yani ika boye ikbiseka lasa ko kaini ka minau de chogomina ani ka nga musaka munun sara bebe bo tige ula obedima ninye tige obedimu na ika do lerekele dalashi ika do keme ninye ika do minti bisaba ma faroko ye binani ye ika do na temena lerekele nga kaba wa ikado ikanga musaka munu sarani bela jerele de madanedo ninga berebe mauye apo abinyini mauma be ni yedu tala ni panguruzo matrafa ba fronfen au ka jandoke ni hakilina kura nununa wasa uka barakele nunga na ke jiro ibo ya be aro aw mo metal l'Amérique awrel ko na re ka dabba mo ko na lamini bela jile tloka mo kamana kana gwa 31 shekula 31 sheko ikado sheba biduru ikado abele jile kembe shekuru ko soye ikado ay wasana ngoroba ni mami mugo be sheina ikado atara ninga na yereke bamako ni maga ka misiri krefe ikado ay wa ni mami zara ni maga ka misiri krefe amodel ko na re ikado shenu no ibutu dale soroi tabaraka weleli ke sheka duni sanzara keme fla akata di mai kaso itlo majo 76 68 88 82 76 68 88 82 walma 78 22 65 75 78 22 65 75 amodel kunare imugo mana ke shela nyi wati ni weleli ke obita di ma ibi yoromi ibi shaka mi ve tabarkala ko shed desera 31 galodu abana minye kuna fondemo do bea madam Tabara Marina ni ale sigoro benendo fomba buguma ko be bela jele la donia ka fo adenge no isa Traoré ko asibe santa ani kele mo far la findo ko anyema tuna ka donga fo awa kabi araba disamu kalo kele mo ani kele temene ko akara ara dani fomba bugu ni nyanche anyine ndo befe Mama mana ni temseni na be mandana sa classe duruna na ko e ka weleli ke juna minye 70 37 92 82 walma 74 08 94 19 ko familial ko nyuma ako soro kibaro yaina ko fe fana Yusuf Watara ale sigoro benelo juma sana mako ale fana ndemso ni oye Sali Watara ashibe santan duruma par la fino akabo ko ikado ale fana tununa kunwo trata fitri wati juma sana wa nyine do alaka jojuma be feni munye kiwari asro salika o ukaseka alase juna radio jeka fola walma ka wele ke 78 87 68 16 walma 66 82 76